Bamakɔ ana lamini e cɛ faramuso ka denmisɛn ani babakɔrɔ Boubacar Traoré an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin ye an sigilen kunnafoni balan ale kɛnɛ la kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 Boubacar Traoré bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye sabu min ye dunan belebeleba in ye Boubacar a nana coko n'o ye sunkalo ye ne ko dɔ minɛlen sa dunan kabini waati ja dunan in bɛnale a bɛnale a dɔn b'a la an don cogo la a nana saw a nana k'a bisimila dunan in ko k'a bɛna munumunu tile 30 bi ye dunan tile fɔlɔ ye ayi 29 30 la a bɛ san caman bɔ sa koyi a m'a ka fɛn fɛn ye 29 30 Boubacar a bɛɛ ye kalo kelen ye o tuma min ye dunanba in ye an b'a bisimila an nisɔndiyalen an fari foninen an b'a dɔn k'a fɔ dunanba in a nana min kama o de ye k'an jurumu yafa o de ye k'an hakilina k'a jo o de ye k'an bɔ Ibilisa sitanɛ ka sira kɔnɔna la Boubacar Traoré kalo kelen dɔrɔn kana kɛ silamɛya ye dɛ kalo kelen majɛrɛminɛ mana kɛ cogo cogo n'a banna ka seligolo kuru k'o fili kɛrɛfɛ ka limaniya kuru k'o fili kɛrɛfɛ ka alabato kuru k'o fili kɛrɛfɛ i bɛ taa Ala sɔrɔ i ɲɛ Jabate karamɔgɔ an bɛ bila kuma tɛ ne da bilen o e ka tɛmɛ n'a ye kuma foyi tɛ ne da bilen ni kuma tɛ da an b'a fɔ an bɛ taa Jibi fan fɛ k'a fɔ Jibi k'a ka fiɲɛ bɔ o bi bɛn Jabate naamu ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Traoré ne bɛ n tigɛ don notre printemps Boubacar ale ni e ɲɛlen ni hebdo misiriba min ye ni kunnafoni fila ye Boubacar n'o de ye sunkalo 2021 Boubacar bi ye ale tile fɔlɔ ye kabini sunkalo ma se min ye jɔyɔrɔ min tun bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar o de ye da dumuni dumuni minnu bɛ dun Boubacar Traoré o dumuni sɔngɔ bɛna kɛ mun ye min ye dumuni ye sɔngɔ bɛna jigin walima a bɛna to a nɔ na wa Boubacar Traoré ɲuguɲugu o tun bɛ sen na min ye dumuniw ye k'u sɔngɔ kɔni a bɛna yɛlɛn Boubacar Traoré nka min ye an marabaw ye Boubacar olu ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ o jaabi bɔra fɛn minnu na an bɛ don min na ko bi malidenw kɔni fɔra u jigi kɔ n'i ye ko taabolo lajɛ banajugu min bɛ an ka jamana in kan n'a bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan n'o ye coronavirus covid-19 ye Boubacar ale kɛmɛ ka sɔrɔ ka ɲɔngiri kosɛbɛ jama dalajɛ tɛ yen hakilinaw tɛ ka jidi a jidicogo la sɔrɔ kɔni ɲɔngirila kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun ne ka woronto Boubacar min ye fantanya ye a yɛrɛ dɛ o de yiralen bɛ mɔgɔw la an bɛ don min na ko bi siga t'o la kɔrɔlen tulonkɛ kun don Fasiriba ko Boubacar Traoré n'o ye dunantiɛ ye dunantiɛ ale ye kalimu ta ni ka don Joifiyɛ kɔnɔnaw la Boubacar a taara dumunifɛnw lajɛ a y'a daminɛ tulu la dumuni tɛ dilan tulu min kɔ Boubacar a ko tulu kɔni a sɔngɔ a bi yɛlɛnna dɔɔni Fasiriba ko min ye nɔnɔ ye i b'a ye k'a fɔ sunkalo kɔnɔ ale fana ye dumuni na mandi dɔ ye ale ni sogo min ye ni feerelikɛla ninnu ye a taar'u ka sigiyɔrɔw lajɛ ni ka t'u ka sɔngɔ ɲininkali kɛ a y'a sɔrɔ caman ta kɔni foyi ma fara kan nka ko caman y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la o tuma ko dɔɔni bɛna fara kan tuguni kɔni Fasiriba ko Boubacar Traoré a ko n'i ye sɔngɔw lajɛ min ye tulu 20 litiri ye 20 litiri ko sɔngɔ o tari jɔ 3,700 la Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ o kɔni bɛ ka yɛlɛ diɲɛ ma don o don a ko tulu 20 litiri laban Boubacar o tuma bɛ t'i jɔ 5,000 la Mali kɔnɔ o y'a kɛlen malobɔrɛ a di tɛ se ka dun Fasiriba ko n'a ma don fɛn dɔ la jagoyaw ye a ko n'i y'a hali bi ko taabolo lajɛ Boubacar i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye nɔnɔ ye a ko nɔnɔ kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ la ko sɔngɔ b'u nɔnɔ nka ko olu sɔngɔ kɔni bɛna yɛlɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi o kan a ko n'i ye sogo fana lajɛ Boubacar sogo kɔni k'o dun o tuma ko tɛ faama ye o tuma ko sabu farisogo yɛrɛ mago bɛ sogo la o tuma min ye fɛn minnu bɛ sogo kɔnɔna la ko adamadenya tɛ se ka k'a kɔ Fasiriba ko Boubacar kunu ka n'a to bɛ ka sogo bugurunin kelen bili da Boubacar Traoré ko fana bɛ ka kɛ sogokan ye maa caman bolo o tuma maa caman ka na de bɛ tobi Bamakɔ ka mɔ ka dun ka sɔrɔ sogo ma tɛmɛ a da fɛ Ala ni gɛlɛya Fasiriba ko Boubacar Traoré sogo tulo kabini 250 ni ka torintori an bɛ don min na ko bi koloma 560 a ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ la sogo koloma kulo ye 500 ye yɔrɔ dɔw yɛrɛ la 500 ani dɔrɔmɛ 20 a ko jamana kelen kɔnɔ nin bɛ se ka kɛ cogo di ka gɛlɛn Fasiriba ko a ko sogo feerelaw kɔni olu dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ sogo feere la nin y'a san 15 ye olu y'a yira k'a fɔ olu ye sogo feere sɔrɔ tiɲɛna u somɔgɔw bolo Boubacar Traoré ko n'i ye an ka baganw lajɛ o tuma k'i b'a fɔ ko ɲɛmaa tɛ dugu la bagan nafama yɔrɔ kulu bɛ cɛ ka taa di dunanw ma kɔfɛ Boubacar Traoré min y'a lafasalen banabaatɔw ye o tuma k'an b'o de sarada an ni ɲɔgɔn cɛ ka tila k'o gɛlɛya tuguni a ko n'i y'o fana lajɛ
ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ tɛ yen sɛgɛsɛgɛli tɛ yen bɛɛ lajɛlen bilalen b'i yɛrɛ ma min ka di min ye ko k'o boloda a ko an ka sugu ko n'i y'a lajɛ yɛrɛmabila dan don a ko sugu kelen sugu fila kɔnɔ feerefɛn kelen o tuma sɔngɔ yɛlɛma ko 10 k'o bɛ se ka kɛ cogo di a ka gɛlɛn Fasiriba ko Bakari a ko n'i ye malo lajɛ ɲoro di Sahel la a ko malobɔrɔ bɛ 20 000 francs CFA n'o ye 4000 ye Bakari min ye Bamako ye la capitale du Mali a ko malobɔrɔ bi yan 4400 a ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ la 4500 Bakari Tarawele ko fana bɛ se ka kɛ cogo di a ko n'i y'a lajɛ sɔngɔw tɛ kelen ye o kuma ko maa bɛ ɲininkali de kɛ an ka ɲɛmɔgɔ u ye kuma minnu fɔ jamanadenw ye kuma in bɛ cogo di Bakari Tarawele ko n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni ko tɛ yen ko ye Bakari Tarawele Fasiriba ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni an ka ɲɛmɔgɔw ye Bakari ko n'u ye fɛn min fɔ u kan k'o de bato o kuma ko fɛnw bɛ fɔ a ti bato a bato cogo la jamanadenw sigilen bɛ nisɔndiya Bakari Tarawele ta tɛ bɔ sisi tɛ bɔ a ko sunkalo in kɔni bɛna kɛ jigilatigɛ belebeleba de ye a baara ta maliyɛnw y'a hami hɔn an hamina dɛ an ye fɛn fɛn hami a ma taa k'o to dɛ o mana bɔ k'u jɔ télé la aw ni kuma dumanin don ani karikalakaw kuma dumanin dɔ bɛ bɔ a sɔngɔ tɛ tɛmɛ nin kan o bɛ k'o fɔ waati min yɛrɛ la dɛ an ka cɛdenw bɛ bɔlɔn kɔnɔnaw ni carré kɔnɔnaw ni sugu kɔnɔnaw na i bɛ taa sɔrɔ foyi Bakari ko kisɛ t'a la foyi tɛ bɔ a la kuma dumanin fɔw de don dɔrɔn buru ye wa buru kala 50 u bɔra yan télé la k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ni mɔgɔ min y'a feere o dugu ma anw bɛ ɲɔgɔn na wa mɔgɔ min mana butigitigi mana feere o sanfɛ i ni anw bɛ ɲɔgɔn na ka taa sɔrɔ o waatinin kelen na a bɛ ka feere 70 60 fan wɛrɛ jamana kelen kɔnɔ o bɛ se ka fɔ cogo di Bakari Tarawele Fasiriba ko a ko kuma la kuncɛ la a ko min kɔni ye fɛn dɔw fana bɛ kangaliba tɛ dilan minnu kɔ n'o ye nɛmurukumuni ka taa bila ɲamaku ale ni ntomin na Bakari a ko n'i y'olu fana lajɛ o kuma olu sɔngɔ kɔni k'olu ma yɛlɛ kosɛbɛ a ko n'i ko k'i b'olu sanga san tɔw la nka ko siga kɔni tɛ min na dɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i sigi nɛmurukumuni kɔni k'a bɛna yɛlɛn daliba dali i n'a fɔ salon nɛmurukumuni den kelen tun bɛ ka feere dɔrɔmɛ 20 Mali kɔnɔ nɛmurukumuni den kelen dɔrɔmɛ 20 o bɛ se ka kɛ cogo di ɲininkali tɛ o kuma bɛ dédouaner ka don jamana in kɔnɔ Fasiriba ko Bakari Tarawele min kɔni jamana ɲɛmaaw ye k'u jilaja o kuma u ka jamanadenw lakana u k'u cɛsiri Bakari Tarawele sabu n'i y'a mɛn ko sunkalo i b'a fɔ ko suguri i b'a fɔ ko suntigɛ i b'a fɔ ko dun ka fa n'o tɛ maa min bolo k'i tɛ se ka sun a bɛ gɛlɛya kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ notre printemps ale ni Ɲɛlɛni hebdo olu ka bɔli kɔnɔna la fasiri sɛbɛn fila ye bɔ jabata an b'a fasiri kɛ bɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ne n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko nouvelle horizon nouvelle horizon a kuma bɛ fɛn min ka bi maa min kɛn bɛ ka kalimu ta o de ye Tuguna A Tarawele ye Tuguna A Tarawele ko min y'anw ka dunanjigiso ye n'o ye loteliw ye ne ko sɔɔni a ɲɛmɔgɔya bulon k'u tɛna taa jalakili sɛbɛn don ka ɲɛsin faso Maliba ma wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ coronavirus a cun anw ka jamana kɔnɔ hakilinajigi mars kalo dɔ tile 25 san 2020 wa k'a minɛ o waati fo bi i b'a ye k'a fɔ bana in kɔni b'a la ka yakubaya o waatinin kelen fana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔw ye o kɔni sabatila jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ a donni kama waasa maa minnu ni karangadaw sɔ a la maa minnu ye jamana wɛrɛw kan u bɛ se ka u mɔlɔnti cogo min na ka don anw ka jamana kɔnɔ bawo o fɛɛrɛ n'u dabaliw sigilen kɔ sen kan i b'a ye k'a fɔ pankulu kɔni wulila ni ka yɔrɔ kɔfɛlen ninnu sɛgɛrɛ ka taa an ka jamanadenw minnu y'a laɲini k'u ta ni ka na n'u ye u fa jamana kan wa o bɛɛ ka o kɔni wulila tɛmɛna dunanjigiso n'o ye loteli ninnu ye o ɲɛmaw o ni anw ka faso Maliba marabaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira k'a fɔ an na sefo wari miliyari hakɛ dɔ bila u ka bolo kan waasa maa minnu n'olu bɛ na n'u kan ka bila quarantaine na u bɛ tile hakɛ minnu kan u ka loteli ninnu kɔnɔna na an bɛ jɔ ni o sara bɛɛ lajɛlen ye bɛnkɛlaw kan wa sɔnkɛla o ma o i b'a ye k'a fɔ k'a minɛ o don fo bi i b'a ye k'a fɔ min ye lotelitigi ninnu ye n'o ye loteli ɲɛmaa ninnu ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ hami na bɛɛ lajɛlen bɛ jɔrɔ la bawo o sigila k'u ɲɛ bila ka nafolo min natɔ lajɛ nafolo in e ko a tunun tɛ sira fɛ wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka jamana ye jamana ɲɛmaaw u b'u cɛsiri fɛn do hakilina n'o layiru tali la ka taa sɔrɔ a waleyali a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye bawo n'i y'a lajɛ min ye maa kofɔlen ninnu ye u ye kulekan bɔ ka ɲɛsin maa minnu ma jamanakuntigi kɔrɔ ka fanga bilen dafirilen kɔ n'o ye IBK ye i b'a ye k'a fɔ maa min n'o bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya la n'o ye Bandaw ye cɛja ka taa se a ka danga ma colonel Assimi Goïta hali cɛmancɛ fanga bulon ɲɛmaa n'o ye Mokhtar Wani fulakɛ u ye kulekan bɔ ka ɲɛsin nin ma nka kɔsada in na a jirala k'a fɔ maa kofɔlen ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ nin maa bɛɛ lajɛlen da
sumuzumule ko ko kon tala ka kala do nyina ka benu luka nafulo sarali ko ka ta soro min ye fanga koro ye no ye jamana kuntigi koro ye yana ga fanga ka davri bana ngoni chu jamana kono do akun dama do baye ka fo akoni aye sharia bolo do ta ka jira ka fo min ye se fo war milliard dama do ye onata ni ka di bolo fara dama do ma min ye ni lotol digi nunu ye ulubo bolo fara dama do kon nana wajira la lotol dugu ka nyama ya blove ka fo ko min ye se fo war milliard woro bonyongo ye o de nganga bloka bloka ka kosa dai na da garanti lo ya jira ka fo nyaye laba do bola ka ke iba ye ka fo min ye onga ministry so mi no nyeshimanga na fulugo nanga wargoma kata se onga ministry so mi no nyeshimbe jamana de munumbe jamana koka ani jamana de bele jilega se ka franyoga ka ke kelenye no ye male de lecture de l'intégration e iba ye ka fo ulukoni uye enyoye bala lenge onyoye bala lena mi no bola ka ke jamais ko temele cleflas en 2021 wo iba ye ka fo o CV ajrala ministre mi no okwa bara nyeshimbe na flokoma mami nguna kano honorable o ye directeur du budget national wa mi ye ministre de malien de l'extérieur o fanaga e ma kumbe kena konna no e segali nonu bela jele ya jira ka fo jigina ko ninkanga ye fa warebe no ta uluka faate bawo ni ya taka laje na flo mi no kun fola fanga korofe no ye wati mina Ibrahim Bokar Keita abe jamana kuntigi yala ay layru taka fo se fo war milliard woro mi no kanga takabla corona bana kelelila onga jamana konnana ibaye ka fo ko mi ye se fo war milliard sabaye o de tala ni ka bla lotol tigi nunu ka bulo ka folo ka jira ka fo ay ni mine ay bara buloda yani ko nye ka soro wati ni do na taw konnana ko ga kata fo ko se fo war milliard woro de tala ka di uma o ka di malien de l'extérieur ma ulu ka di lotol tigi nunu ma ko na folo ko madda ulu tege wa ko ni ya taka laje mi ye ministère de malien de l'extérieur ale ka chide ko ni ga lasili do seve aya jira ka fo mi ye na folo mi no ko fola no ko ni na ko 70 ala ko sebe o de se fo war milliard e saba e bonyongo ye woro o mate ulu tega konnana bawo ko ni ye ministre de l'économie des finances ka e sharia bolo do tanika la no lettre ye o lettre numéro 02291 mi no ye MEFSG mi na tala juin kalo do tle mugwa ani saba en 2020 o konnana ajrala ka fo mi ye na fole ye ko kanga tanika di malien de l'extérieur ma o ka se ka lotol digi nunu nga wari ni ka se ka asara wa we baye ka fo o korofo boka bi malien de ministère de malien de l'extérieur no yanga malde mun no ba koka ministre so mi no sigi mbe ka nyesho uluka tabiama aya jira ka fo war mi no ko ni sela ka blale ka bloka ina fo nya fo chukum na kuma damna konnana o de se fo war milliard fla e bonyongo ya na ku ngave wa mi ya toye ka ta fando ko wa ko mi ye lo digu ye no buka na fo ko ni nyine faso mali ba fe chukumina ku ga yinite wa mi ye wati ni do na taw konnaye gele wara munum be no lu yo soro ni ko ngonnana onu dado ala ni ka blejile ni ka afeze ni ngwe sebe mi na ya sama ga bo nouvelle horizon konnana tuguna a travers ale ka fasiridu Bokar Traoré tien foli te nyechi ga ba ble ne ben tiga dongo kura soir de Bamako fasiriba no ye badabada la jara ako angata masaka blo la kuluba cha jam bandaw ni ya chien gale gale e Bokar Traoré aka wele bla Bamako tiguma dine tigila mgo Bokar Traoré ninku dadu malikola sabu mali okuma kemben tashi doin Bokar Traoré fasiriba ko menye chejan kabini dana taraka daka septembre kalo 2020 Bokar Traoré ninga ke mali jamana kuntige tamate fanga nyema do okuma menye sangle ni nyari ye akasika kalafili labe mali aka basigi bamancha wala mumbe aka lafiya do mali do ni nyonche Bokar Traoré menye chejan bandaw ye sigelu temelen ko menye ni nyongona la jebelele baye ko madelika ke fasiriba ko Bokar Traoré kunu akera min ko ne chienfo ye nyonye zabu ni ya laje menye dinna tigala mugo ye Bokar Traoré beye ikonota fo chejan ye no ye jamana kuntigi ye fasiriba ko akoni ye ma welelon laje Bamako tigu e Bokar Traoré ulutume kene konnala ni ya laje minyu luka chokoroba no ye Dramani Nyari ye ale patrias de Bamako ye Bokar Traoré ale na ka jamakulu ale temenin ko au conseil islamique du Mali ale président ba no ye Cheikh Ousmane Madani Chérifou Aïdara o vraiment teme ka boy Bokar Traoré minyu autorité morale du M5RP no ye imam Mahmoud Diko ye nale au conseil islamique du Mali ale nyama koro ye Bokar Traoré vraiment teme ka boy minye e cardinal Jean Zerbo Bokar Traoré vraiment teme ka boy minye passer nungu enfa ak yataraye fasiriba ko Bokar Traoré ni bela jelen bore ko konokulu ka fara Bamako tigu uluka nyema kan no ye mfa Bamusa Touré ye Bokar Traoré kuma bora ka bi
a ko n'i ye nin kumaw lajɛ Bubakari Traoré min ye bu ye ale fana ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Ibrahima Keli ye a ko min ye kuma bɔra ka bi Mali ko don cɛjan fɔlɔ ye kuma ta n'o ye jamanakuntigi Bandaw a ko Mali kanu b'a dusukun na a b'a dɔn k'a fɔ Mali kanu bɛ maa minnu welela u kelen na bɛɛ lajɛlen dusukun na a ko n'i ye Mali yɛrɛ taabolo lajɛ Mali a bɛ ka buruja Mali a danbe bɛ ka bɔ a la Mali ale tɔɔrɔlen bɛ Bubakari Traoré ni jɛrɛjɛkulu minnu welelen filɛ nin ye nin kelen bɛɛ lajɛlen n'u jɔyɔrɔ don jamana ɲɛnamali la o kuma k'a tigɛnba k'a dalen b'u la k'a fɔ nin kelen n'u bɛ jɔ u jɔyɔrɔ la Bubakari Traoré ko Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ o kuma k'u wele kun tɛ gansan ye degun min bɛ Mali kan ale min ye Mali jamanakuntigi ye bi Ala barika la degun min b'ale ninkun kan tɔɔrɔ min b'ale kun o kuma k'a fɔ u ye o kuma o tɔɔrɔ Bubakari Traoré bɛɛ lajɛlen k'i jɛniyɔrɔ fin o ko la o kuma u k'a lajɛ u bɛ jɔyɔrɔ mun na jamana ɲɛnamali la Bubakari Traoré ko bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ Mali ko la o kuma wa k'a b'a dɔn k'a fɔ lajɛ in fana kɔfɛ bɛɛ bɛ n'i seko kɛ Bubakari Traoré kuma taara ka di min ye welebaw ma min kɔni Badalabugu Alimami n'o ye autorité morale M5 RP Imam Mamou Diko ale kɔni y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi la a ko siga kɔni tɛ min na ko kabini jamanakuntigi a kɛra jamanakuntigi ye Bubakari Traoré o kuma ko ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye k'a ma taa bonya ni foli ta ka bu ye sɛgɛrɛ ɲɔrɔ a ko k'o kɛra majɛ belebeleba ye a ko min ye Mamou Diko ko n'i ye bu ye lajɛ Bubakari Traoré o kuma ko diinɛ baarakɛla don a ko n'i y'a lajɛ fanga kɔrɔ min bɛna n'o ye IBK ka fanga ye a ko bu ye jɔyɔrɔ ka bon ko la kosɛbɛ ko hali n'a kelen tɛ a ko n'i ye IBK ka fanga yana a bɛ bin Bubakari Traoré maa minnu bɛ IBK kanu la wo minnu bɛ a juguya la wo nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ taama bolo la diɲɛ ma don o don ni ka taa ɲɔrɔ ni ka t'u wakili kɛ bu ye o kuma ko min tun ka di bu ye ko kuma ko de kɛra o kuma min ye militaire ye Bubakari Traoré ko mun na k'olu ma taa bonyamasegin kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na ko hali ni CNSP taara Bubakari Traoré ko maa min tun kan ka kɛ k'o de tun kan ka kɛ Bandaw ye k'o kɛra majɛ ye o kɛra fiɲɛ ye bu ye ka kuma Imam Diko ka kuma don Fasiriba ko Bubakari Traoré min ye Imam Diko a y'a yɛrɛ k'a fɔ cɛkɔrɔba la n'o ye Bandaw ye k'a b'a ɲini a fɛ o kuma ko joona a ka taa Nioro du Sahel a ka taa cɛkɔrɔba fɔ n'o ye bu ye o kuma ko min ye CEDEAO maaw ye o kuma k'olu nana kuma min na olu tun bɛ fɔ ɲɔgɔn min ye fɔ ka bɛn na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma k'olu fana ye taa ko joli kɛ Nioro Bubakari o kuma k'u ka taa Nioro k'o tɛ gansan ye ko ye o kuma ko a n'a ka kan sabu k'a ye min kɛ Mali ko la min ye basigi kɔnɔna ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka taa bila diinɛ o sira kɔnɔna la o kuma min ye Cheikh Ousmane Madani Cherifu Hayidara Bubakari Traoré a ye dɔ belebeleba kɛ Mali ka basigili Mali ka sumani Bubakari Traoré k'a b'a an bɛɛ lajɛlen de tigɛ kɔnɔna la maa minnu ye ɲɛmaa ye maa minnu tɛ ɲɛmaa ye Bubakari Traoré ko bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ kɛ i jɔyɔrɔ baara kɛ a kɛcogo la o kuma min ye cardinal Jean Gerbeau a fana ye dɔ belebeleba kɛ Bubakari Traoré maa tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen kɔni ŋaniya yira k'a fɔ weleli mun taara k'u sɛgɛrɛ a diyar'u ye o kuma u b'a ɲini Ala fɛ min fɔr'u ye Ala k'a kɛcogo ɲuman nɔgɔya u ye ni Mali jara Bubakari k'a bɛ diya an bɛɛ ye Ala m'an kisi la ni Mali tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ ye o t'an si ka laɲini ye kunnafoni filanin an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Laya Jara an b'a fo an bɛ taa Jibi fa fɛ Bubakari Traoré balan tɔgɔ bɛ di Bɔ Jabate ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko notre printemps diɲɛ laban bana min n'a kɛn bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ ni anw ka faso Maliba ale ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a la kabi hakilinajigi marisi kalo dɔ tile 25 san 2020 n'i y'a lajɛ kɔsada in na anw ka minisiriso min n'o sigi bɛ anw ka jamana kɛnɛya ko kan ani adamadenw bɛ se ka bɛn ni kelenya sabatu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na n'u o kɔni ye ministère de la santé o ye wulikajɔ kɛ wa a ye wulikajɔ min kɛ a ye kunnafoni di kɛ kunnafoni di in sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye ko bi na n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun laban tɛmɛlen min ye échantillon 1600 ye olu de sɛgɛsɛgɛla min ye o kɔni o échantillon 1600 i b'a ye fana k'a fɔ maa kelen kɔni o kɔni nin tola bana in sababu la wa n'i ye kɔrɔfɔw lajɛ halisa min ye ministère de la santé développement et social ye a y'a jira k'a fɔ wulikajɔw kɔni bɛ senna wa min ye fasiri kɛbaa fana n'o ye Mikaelu Nde ale y'a jira k'a fɔ 24 heures laban in fana na n'u ka sibiri tɛmɛlen ɲɛ i b'a ye k'a fɔ min ye an ka dɔgɔtɔrɔlakaw ye n'o ye kɛnɛya tigilamaw ye olu y'a jira k'a fɔ bana in k'a kɔni b'a la ka boli cogo min na a b'a la ka boli ten a b'a la ka maaw minɛ cogo min na a b'a la k'u minɛ ten ko wa ko wulikajɔ ani a fɔra k'an ka taabolo minnu matarafa k'an k'an banba o kan kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ ko kura min ye wulikajɔ ye n b'a ye k'a fɔ ka sanga ni bana in ka wulikajɔ ni a ka maa minɛ ye ani maa fatu i b'a ye k'a fɔ anw ka cɛmancɛrɔ
fanga ɲɛma a n'a ka maaw u kɔni u ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ senfɛ ɲɔgɔn ye belebele n'o ye ɲɔgɔn ye balalen ye o kɔni sigila sen kan n'a bɛ wele ko réunion extraordinaire du comité supérieur de défense nationale o kɔni senfɛ hakilinankɔrɔw de tala minnu kɔni n'o farala kɔrɔlenw kan n'o de ye an k'an tɛgɛw ko k'a jɛ mètre kelen an k'o to ani ɲɔgɔn cɛ min ye maanifoli ye an k'o kɛ da la walima an ka nɔnkɔnkuru kɛ ka ɲɔgɔn fo wa taabolo wɛrɛ minnu bɛ n'o ye tɛgɛ koli ye sanga n'a ka waati tile kuturu o kɔni ka se ka matarafa wa a jirala fana k'a fɔ maanifu man ka kamaru ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ maa 50 ɲɔgɔn ko kan wa o maa 50 fana kan k'i sigi mètre kelen o mètre kelen ka don u ni ɲɔgɔn cɛ waasa min ye bana in an bɛ se ka kisi a kɔlɔlɔ ma cogo min na wa ka kɔn o conseil supérieur de la défense nationale sigili ka sen kan dɛ i b'a ye k'a fɔ min ye alamisa don tɛmɛlen ka bɛn san 2021 kɔnɔna ma i b'a ye k'a fɔ min ye ka hakɛ min n'o yela k'a fɔ ko bana in k'a yela ni mɔgɔ hakɛ de la ko tile kelen kɔnɔna na a taara ye maa 413 la o maa 400 awɔ maa 413 alamisa tɛmɛlen wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ o kɔni de kɛla sabu ye sa ni ɲɔgɔn ye balalen kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka sigi sen kan Fatirikɛba y'a jira k'a fɔ bana in ko n'i y'a lajɛ ko a tɛ ka munumunu Bamakɔ dɔrɔn na yan koyi n'o ye faaba ye wa min ye anw ka marabolo damadɔ ye n'o ye Kayi mara ye ka taa se Kulukoro ma Sikaso Segu ani Mopti nin bɛɛ lajɛlen kɔn kɛ mɛ k'i ɲɛyɔrɔ sɔrɔ bana in ka wulikajɔ la wa a jirala fana k'a fɔ min ye kɔsada in na kunnafoni laban minnu bɔla ka bin min kɔni b'a jira k'a fɔ bana in a don fura dama anw ka jamana kɔnɔ ka na bɔgɔ sisan la ka positif minnu yela o hakɛ bɛ t'i jɔ maa 10,001 ani 775 wa n'i y'o fana lajɛ o mɔgɔ 10,001 ni 775 maa minnu kɔni bɛ yen sa k'olu kɔni ni olu sera ka kɛnɛya o ye maa 7,000 ani 101 ye wa maa minnu o fana hakɛ fana na maa minnu kɔni n'olu ni bana in kɛla u sata ye o ye maa 400 ani maa 3 bɔɲɔgɔnko ye an bɛ dugawu don de kɛ Ala k'o dayɔrɔ nɛɛma wa n'i y'a lajɛ ko kura a jirala k'a fɔ min ye wulikajɔ ye n'o de ye taabolo minnu bɛ kɛ sabu ye k'an kisi bana in tɔɔrɔ ma an ka se ka o matarafa wa hali n'a sɔrɔla kɔsada in na min ye boloci min bɛ kɛ sabu ye ni ka bana in ni k'a kunbɛn o baaraw nun donna anw ka jamana faaba kɔnɔna na yan wa a jirala fana k'a fɔ a tɛ dan faaba in dɔrɔn ma min y'anw ka marabolo ye wulikajɔ na kɛ waati ni don nataw kɔnɔna na ka yenkaw sɛgɛrɛ wa min ye kɔsada in na sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw fana y'a jira k'a fɔ min ye mangoya min n'o ye vaccin ye n'o ye AstraZeneca ye a ye mangoya min sɔrɔ nanzara jamana kan a nalen anw ka jamana kɔnɔ e b'a ye k'a fɔ o mangoya kelen ye o kɔni b'a la ka munumunu a nɔfɛ maa caman kɔni kɛ mɛ k'a jira daminɛ fura dama kana bɔ sisan la k'a fɔ ko olu na waati kɔnɔ min ye maa mun kunfɔlɔ minnu n'olu bɛ n'a kɛ a mana kɛ olu la n'u bolo cila ni fɛn ma bɔ a la k'olu na sɔrɔ ka gɛrɛ nin kɔni kɛ mɛ gɛlɛya belebele ye bawo jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ nin vaccin in n'o ye boloci in ye a bɛ kɛ sabu ye ni ka bana in ni k'a kunbɛn ka dɔ bɔ a kɔlɔlɔ a masi b'a la wa nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ notre printemps kɔnɔna na Mikaelu Nde ale ka fasiri Mikaelu an b'ale fɔ mɔgɔ tɔrɔbɔden ne fɛ n tɛgɛ donko kura Mali tribune nɔ fasiriba n'o ye Abdurahmane Diko Abdurahmane Diko badabada Abdurahmane Diko a ko ɲamalakaw ka dankele n'o ye Bakari Togola Bakari Togola jɔnni di Bakari Togola wari tɔrɔbɔden a ko Bakari Togola kabini avril kalo tile 7 Bakari Togola ale y'a ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ min ye liberté provisoire ye ni ka taa ka denbaya la nka min ye Bakari Togola ye o kuma ko Bakari Togola ko Bakari Tarawele ko gɛlɛya caman bɛ a ko la fasiriba ko a ko Bakari b'a ka so nka Bakari k'a b'a da a tɛ sɔn a ko ye a ko n'i y'a lajɛ Bakari Togola yɛrɛ donna kaso kɔnɔ san 1 ani kalo 6 Bakari Tarawele ko min ye Bakari Togola jalaki taara k'a sɛgɛrɛ Bakari min ye Mali kɔɔri sɛnɛnaw ye olu ka nafolo mugu banki kɔnɔna la ko Bakari ye wari in ta ni ka buruja miliyari 9 a n'a kunkanfɛ min ye pôle économie financier commune 3 procureur ye Bakari Tarawele ale de kɔni welela ni ka nin affaire in k'a ta k'a di a ma a ka Bakari wele joona joona wari in a taara min a ka wɔgɔbɛ wari ale ni Bakari ɲɛ kelen ka ɲɔgɔn ye wari min kɔni Bakari ye a y'a bila ka taa kasobonba kɔnɔ fasiriba ko hali ni Bakari ka kiiri ma se ka kɛ nka n'i y'a lajɛ dala sumusumuniw bɛ to ka ta ka Bakari sɛgɛrɛ Bakari Tarawele min ye Bakari ye k'a ye miliyari 4 kunfɔlɔ sara jalaki ye miliyari 9 ani miliyɔn 400 ye o tuma Bakari ka miliyari 4 sara Bakari o waati la a ye tile 2 ni fiɲɛbɔda sɔrɔ ni ka wɔlɔkɔti ka taa ka so a ko u tilala ka taa nɔfɛ tuguni Bakari Tarawele min kɔni Bakari ye k'a ye fiɲɛbɔda wɛrɛ sɔrɔ ka sababu kɛ miliyari 3 ni miliyɔn 500 ye
ye a y'o fana sara tuguni o kuma wari sarata kɛra miliyari 7 ani miliyɔn 500 ye jalaki bɛɛ lajɛlen bɛ miliyari 9 ani miliyɔn 400 nɔfɛ fasiriba ko Bakari o kuma ko Bakari ka miliyari 3 ani miliyɔn 500 laban min sarala Bakari Tarawele n'i y'o ko lajɛ a ko siga kɔni tɛ min na a ko min kɔni ye warijɛw tɛ koyi a ko miliyari 3 laban min sarala a ko warijɛ min yɛrɛ bɔra Bakari kun ni ka di a ko ye miliyɔn 60 ye a wari bɔra min a tɔ bɔra yɔrɔ min na Bakari Tarawele Bakari ka biɲɛ minnu bɛ yen nafolomafɛn minnu bɛ Bakari bolo dɛ Bakari jigi ye fɛn minnu ye a denw jigi ye fɛn minnu ye a ka kabila jigi ye fɛn minnu ye Bakari Tarawele k'u y'o bɛɛ de minɛ k'a bɛɛ feere Bakari jigila tigɛra a jigi tigɛra nin ka jugu fo ka dama tɛmɛ Bakari Tarawele fasiriba ko a ko Bakari a ka foro dɔ bɛ Sanankɔrɔ o bɛ Buguni marabolo kɔnɔ hectare 500 u y'o ntaraki Bakari la k'a feere a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a yɛrɛ lakodɔnna ni foro min tigɛ ni foro min ye fɛn bɛɛ bɛ foro in kɔnɔ fasiriba ko Bakari Tarawele a ka foro dɔ bɛ Kɔlɔnjɛba mara fana na Bakari Tarawele o bɛ t'i jɔ hectare 200 la u y'o fana minɛ k'o fana feere n'i ye foro ninnu na dagabana so bɛ yen tracteurs bɛ yen misiw bɛ yen ɲamɛw bɛ yen sagaw bɛ yen baw bɛ yen i b'i miiri diɲɛ fɛn o fɛn na k'a bɛ mɔgɔninfin ɲɛnajɛ Bakari nin bɛɛ de bɛ yen n'i donna hali tɛ fɛ ka bɔ a bɛɛ minɛna la Bakari bololankolola Bakari tun ye forotigi ye kunun bi Bakari n'an bɛɛ kɛra kelen dɔ b'a bolo dɔ bɛ yen nin n'a tɔw ta dɔ bɛ yen Bakari ma nɔgɔ koyi Bakari Tarawele fasiriba ko a ko n'i y'a mɛn ko Bakari b'a ka so bi sabu Bakari ka bolominɛw kɔni de minɛna Bakari la k'a bɛɛ feere miliyari 3 ani miliyɔn 500 o kuma ko de y'a to Bakari bɔra n'a fɔra ko politiki ma ɲi Bɔ Jabate ni ne don a yɔrɔ dɔ filɛ nin i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ wa n'i ma kalan kana taa fara maa kalanlenw kan ka politiki kɛ dɛ u b'a dabiri da la o de filɛ dɛ kana siga o dɔrɔn de ye Bakari sɔrɔ n'o tɛ Bakari ko mana go i ye cogo cogo Bakari de ye Mali sɛnɛko don ba la ka sɛnɛ nege don mɔgɔw la ka APCAM tɔgɔ bɔ APCAM kun bɛ yen nka Bakari de nana APCAM tɔgɔ bɔ bien vrai que a ma kalan nka a ka politiki kɔni a ye sɛnɛ nege don maliyɛnw na u filɛ nin u y'a dabira da la dɛ wa aw politicien kelen ninnu n'a ɲaamini bolo u bɛ se k'u fosi k'u da kɛrɛfɛ wa maliyɛn de jogo filɛ nin Bakari y'a kɛ k'a dilan ka maaw sɔn ka maaw ladiya ka maaw yɛrɛ sɔn b'a la ɲinɛn kelen filɛ Bakari ko ka Bakari bila garage kɔnɔ wa nin ye Bakari ko ni Ala ma kunnaja i jigilatigɛ i jigi y'i ka foro ye foro minɛlen la o t'i ka ko bannen ya wa nin ko kɛ fura dama kana bugɔ sisan la Bakari fari jon tɛ jigilatigɛ bɛ k'u ma la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Abdramane Diko ale ka sɛbɛnni don Abdramane Diko ka fara Mali tribune fasiri jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate u tɛgɛ bila n k'i sɔn o tɛ maɲumanya ye ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le matinal maa min ka wulikajɔ ye nin n'a y'a hakilina di le matinal maaw ma o de ye Ibrahima Bɛni k'a to a da ko un citoyen à Bamako maa min ye Ibrahima Bɛni ale y'a jira ko min ye général Amadou Aya sa nɔgɔ ye an ka taa k'a ka kɔrɔfɔ maana halisa dɛ a ye bɔli min kɛ dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw na a fa jamana kan n'o ye Segu mara ye i b'a ye k'a fɔ min ye Ibrahima Bɛni ale y'a jira k'a fɔ général Amadou Aya k'a kun man ka kuma k'a filɛ dangan min na ni hɔrɔnya n'o bɛ jamana in kɔnɔna na halisa k'a kun man ka ye kɛnɛ kan waati zango k'a fɔ k'a bɛ kuma ko wa ko a ye kɔrɔfɔ minnu bɔ ka bin ka bɛn mars kalo dɔ tile 27 ma sibiri dɔ fɛ san 2021 min ye dolanci kɛnɛ dɔ ye Segu Dagagun kan k'i b'a ye k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ minnu bɔ ka bin ye k'a kɔrɔfɔ ko a bɛ maa bila k'i hakili miiri o bawo ko n'i y'a lajɛ maa min bi na anw ka armée yɛrɛ kɔnɔna na maa min y'a jalabatigi ye maa min ka jala bɛ bɛɛ lajɛlen ta sanfɛ o de ye Amadou Aya sa nɔgɔ ye Amadou Aya ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale kɛla sabu ye ni anw filɛ gɛlɛya min kɔnɔna na kabi san 2012 tɛmɛlen k'a ka wulikajɔ bɛ a la min ye ka général Amadou Tumani Ture Ala k'a hinɛ ale de y'o ka fanga ni k'o dafiri san 2012 o 2012 k'a minɛ waati kana bugɔ sisan la min y'anw ka marabolo minnu n'olu bɛ kɔrɔfɛ bolo la n'o ye Kidali mara ye n'o ye Tɔnbukutu fo ka taa se Gao ma ani Mopti fo ka taa se Segu fan dɔ ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ Bamancilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna na bi in na wa o n'a maa fa jugu min ye anw ka finitigilakaw ye maa dama min ni tola nin ko in na ko maa tɛ a hakɛ dɔn n'i y'a jateminɛ 2012 la kana bugɔ 2021 na ko min ye Amadou Aya sa nɔgɔ ye ko n'a ko k'ale ye général ye ale ye maa min n'o bɛ kɛlɛ dɔn ko wa ko général minnu bɛ
min ye fasirikɛbaa ye a y'i da maana olu tɔgɔ la ko maa kan k'i disi gosi n'olu ye bawo u ye ko kɛ kɛlɛ dagaw kɔnɔna na wa ka tila k'a tɔgɔ sɔrɔ k'u ka jamana ni k'a bɔ bolo la a ye ko k'an ka taa mini dɛ n'o ye général Douglas MacArthur ye o ye l'Américain ka général ye ka taa se Eisenhower ma o fana ye général ye général Patton ka taa se Montgomery ma général de Gaulle Lattre de Tassigny ninnu bɛɛ lajɛlen ye wuli ka jɔ kɛ wa n'i ye olu fana bila anw ka généraliw yan an ka jamana kɔnɔna na n'o ye général Gamu ye ka taa se général Djidje Dako ma Kafuguna Kone ko n'i ye ninnu tɔgɔ fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ sin ka i b'i disi de wa k'a kɔrɔfɔ ni k'a labɛn bawo min ye wuli ka jɔ ye o y'o kɛ anw ka jamana ye wa o y'o kɛ anw ka faso Maliba ye min ye armée ye a cɛdenw sanfɛma fara cɛmancɛlama ni dugumama kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ninnu ye maa minnu ye wa min ye général Amadou Aya ye k'a sera waati ye sa a k'i da dete a k'i da makun k'i dabɔ maaw na bawo maa 21 banfilabilendugu la ale ka fanga dafiri général Amadou Toumani Touré ka fanga dafirili senfɛ a kɛla sabu ye k'olu minɛ k'u da k'u sedi nin kantigɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen don jago dingɛba kelen kɔnɔna na wa n'a sɔrɔla ko sariya k'o b'a la ka kɛ a taabolo la général Amadou Aya ko a kan ka dani k'a kantigɛ fana o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen fasirikɛbaa y'a jira k'a fɔ général Amadou Aya san nɔgɔ an bɛ donni n'o ko bi ko ni maa kan k'i da ma ko i n'a fɔ n da tula la cogo min na a kan k'i daminɛ ka bɔ maliyɛnw da la ko bawo min ye gɛlɛya ye bi na bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya min dɔn n'o ye kɔrɔnfɛla gɛlɛya n'o kolonkolon bɛ kana cɛmancɛla la k'o bɔ yen kana worodugu yanfan fɛ ko nin bɛɛ lajɛlen Amadou Aya san nɔgɔ ka kokolonkolonlen ye ko wa ko ni ye an ka taabolo lajɛ dɔ de b'a la ka fara anw ka gɛlɛya ka donni a dugujɛ wa dɔ b'a la ka fara anw ka hami kan donni a dugujɛ o du joli don n'olu denw t'a la kɛlɛ daga la n'u tola yen o du joli don ni olu du jigiyani kelen o taara k'a bɛ taa jamana kumabɔ n'u tola yen n'o o somɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na bi na o bɛɛ lajɛlen ye maa min ka wulikajɔ n'a ka ko dilanlen ye k'o de ye général Amadou Aya san nɔgɔ ye ko n'a bɛ se a ka sabali wa ko général k'ale y'a dɔn ni fɛn min ye o de ye ka ye kɛlɛ daga kɔnɔna na min ye plan de guerre ye k'o bɔ k'o da min ye officier supérieur ye ka na se officier subalterne ma ka taa se sous-officiers ma fo ka taa se homme de rang ma n'o ye dugumamaw ye ka ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye wa ka kuma fɔ ka du tulo la min b'u dusukun min k'u ja jɔ ka jamana ni ka kɔrɔdenw n'u bolominɛ ni k'a lakana wa min ye Amadou Aya ye k'a k'i sabali ko wa ko min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye ko minnu kɛla ko nin ye ale bɔko fɔlɔ ye a bɛna bɔko filanan kɛ min kɔni bɛ kɛ sabu ye jamanaden minnu n'o halisa n'u tɛgɛ kurun bɛ a kan olu bɛɛ lajɛlen k'u tɛgɛ foni ni k'a fili ka bɔ u bolo nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le matinal kɔnɔna la Ibrahima Ben un citoyen à Bamako ale ka fasiri don Ibrahima a ka kuma ka ɲi an bɛ taa Jibi fan fɛ o kuma dɛgɛ min tɛ yen an b'an ɲɔgɔn fiɲɛ bɔ dɔɔnin o bɛ bɛn Bɔ Jabate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bakari ne bɛ n tigɛ don min ye ayiwa Soir de Bamako badabada Laya Jara Bakari nin ye Laya Jara ale ka kalimu tali ye tuguni a ko an ka taa an ka jamana camancɛ bolo la Bakari Tarawele ni ze na min ye donsow ye Bakari u ye tɔɔrɔ belebeleba sɔrɔ fasaliba ko sibiri tɛmɛnen an kɔrɔ n'o bɛnna avril kalo tile 10 ma Bakari min ye an ka laadala seko ni dɔnko donsow ye donso minnu bɛ Bakari n'u bɛ ka lakanabaaw dɛmɛ lakana baara la sabu n'i y'an ka jamana camancɛ bolo lajɛ ni donsow tɛ yɔrɔ dɔ la Bakari dugudenw u tɛ se ka daga sunɔgɔ kɛ fasaliba ko donsow ka marifa ta ni ka dugudenw lakana Bakari o tɛ dɔwɛrɛ bamancɛ wale de kolokolo la min ye maafa jugu ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa t'a dɔn tuguni min ye bingali wale ni kana dugu ka buruja ka kɛ batɛmɛsira ye i b'o de ye tile bɔ fo ka taa fɔ ko tile binna fasiriba ko a ko min ye e jene ale marabolo la Bakari Tarawele min ye sibiri dɔn ye donso 4 u ye diɲɛ to donso 4 ninnu u ye diɲɛ to cogo di yarabi fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ bamanci ninnu e taabolo 120 de b'u bolo min kɔni ye mugu jugu dɔ ye n'o ye engin explosif ye Bakari Tarawele u y'o dɔ de bɛrɛtu ni ka sin ka to mɔlɔki ni k'o da yɔrɔ dɔ la Bakari Tarawele min ye o engin explosif ye n'i y'a lajɛ ko batiri 2 bɛ a la min ye batiri manganmani 2 ye o kuma fɛn ye Bakari ni maa min t'a dɔn a yɛlɛma cogo tɛgɛ kɔnɔ n'a ye forona Bakari Tarawele o kuma a bɛna ni ninkɛnɛ karaba ye o kuma donso de filɛ nin ye k'o ta ni k'a lajɛ fɛn mun don
a lajɛli kɔnɔna la bɔtɔrɔ u sɔmina kuma min na k'a dɔn k'a fɔ nin ye mugujugu pɛrɛn ye bɔri teliya k'u b'u teliya ni ka filijuru dɔ bɔ bɔtɔrɔ ni ka se k'a lasago tigɛ kɔnɔna la o de nana ni explosif yɛrɛ ye ni ka se ka a jɛnsɛn ni maa minnu tun bɛ o kuma ni fɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔnin bɛɛ la maa 4 o sina ka diɲɛ to maa 4 wɛrɛ bɔtɔrɔ olu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna min ye danan gosi la min lakanabaaw ye jɛnɛ marabolo la olu nana joona maa minnu joginna ni k'olu ta ka taa n'olu ye hôpital Somine Dolo la n'o filɛ nin ye Sevare Mopti kɔnɔ Fasiriba ko bɔtɔrɔ min kɔni ni bamancɛ wale ye ɲininkali de kɛra a kɛba jugu kɛra maa jumɛn ye siga kɔni tɛ fila ye marakala zone tɛ fila ye binajan don min ye Iyag Agali ale ka cɛdon don Fasiriba ko bɔtɔrɔ siga kɔni tɛ min na an ka jamana cɛmancɛ bolo la u cari ne bɛ diɲɛ ma don o don min ye hakilina jugu ye bɔtɔrɔ n'u ye maa jɛ sira dɔ kɔnɔ o kuma k'u tɛ jɛ sira wɛrɛ kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako badabada Laya Jara ale ka sɛbɛnnin don Bɔjabate Laya Jara k'a fɔ ka fara Soir de Bamako fasiri jɛkulu maaw kan ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune nin ye maa min ka wulikajɔ ye o ye an yɛrɛ jɔni ye Kureshi Sise a ko k'an ka taa Mopti mara kɔnɔna na dɛ min ye Seydou Mamadou Kulubali ye ko a tɛ wulikajɔ la wa o wulikajɔ yɛrɛ sababu la i b'a ye k'a fɔ a n'a maa ka fɔ o wulila ni k'u kunda Mopti jamana kan jɛkulu belebele ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu don ni politiki tɔnw bɛ a la ni kɛnyɛrɛ jɛkulu bɛ a kɔnɔna na sigiyɔrɔma dondo jɛkulu bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ni ka a tɔ da ko mouvement bɛnkan n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni a baaraw bɛɛ lajɛlen k'a nun don o bɔra ka kɛ Mopti marabolo o kɔnɔna na ka bɛn sibiri don ma avril kalo tile 10 san 2021 wa n'i y'a lajɛ ko ninnu kun boloda bɛ cogo min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen ni maanifin kan ka bɔ ka kamaro kɛnɛ min kɔnɔna na o de kun y'o ka dulanci kɛnɛ ye min tɔgɔ ta bɛ ka da Ala ma hinɛna Barema Bokum na n'o ye stade ye stade Barema Bokum min bɛ Mopti u kun kan ka ɲɔgɔn kamaro ni yɔrɔ kofɔlen in de kɔnɔna na ko ka sanga ni anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye min kɔni sen fɛ sa jirala k'a fɔ ko jama dalajɛ maanifin kana dalajɛ ka tɛmɛ maa 50 kan wa min ye coronavirus bana kɛlɛli siratigɛ minnu n'olu ɲɛfɔla ɲɛmɔgɔw fɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen ka sabati o kɛla sabu ye min ye Seydou Mamadou Kulubali ye ale kɔni a ka se k'a ka taabolo ni ka o yɛlɛma min ye wulikajɔ ye ni min ye stade Barema Bokum n'o bɔla a ma Mopti i b'a ye k'a fɔ o Mopti kelen kɔnɔna na o kɔni o ye yɔrɔ dɔ kɔni lajɛ sa n'o ye dunanjigiso dɔ ye Mopti kɔnɔna na n'o ye loteli dɔ ye ka taa baara ninnu dɔ ye wa min ye a maa kafo ye maa kologiri minnu n'olu bɛ jɛkuluba in kɔnɔ n'o ye mouvement politique bɛnkan ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ wa o bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya ni ka o jira wa n'i ye kɔrɔfɔ ta ni k'a lajɛ halisa min ye wulikajɔ ye Seydou Mamadou Kulubali a y'a jira k'a fɔ min ye mouvement ye danaya min dalen filɛ nin ye jɛkulu ɲɛmɔgɔw fɛ ka da ale kan k'a bɛ wuli k'i jɔ n'a ye fari ko bawo k'a kɔni a sera waati ye sa min ye nin kura o ka fiyɛ jamana taabolo la wa jamana taabolo n'i y'a lajɛ min ye kɛnɛya ko ka taa se lakanako ma fo ka taa se min ye politiki ko nin kura min kan ka fiyɛ politiki kɛcogo yɛrɛ la jamana kɔnɔ ani mara kɛcogo ɲuman nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɔla a da kɔnɔ a ka laseliw kɛtɔ la k'a jira k'a fɔ ni danaya dala a kan